من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيا ربسوية هجرية بكلة أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر شوال من هجرة سانكالو تنا بسونيو مغاني ناني ناي. ميلادي نصارو كجاتي با فلاني مغاني فلا سانكالو تنا بسانكالو دورنا بسونيه ومغاني دورنا. أمبي داودا بكم مسجد الرزاق وأمبو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى جاء استيأس الرسل وجنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا إلى آخر الآية. يذكر تعالى أن نصره ينزل على رسله. نهاية على بافواني مسامين كورتالندو كو علي على كدمه كو أبجيغا كتشيدونكا صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. على كتنو أنا ككشابا كتشيدن بيكا عند ضيق الحال وانتظار لفرج من الله. الدفرد أنيا الدفن آية إن دفركم أبي سيكتا توسير ما آية إن دفرنيا توسير. عند ضيق الحال وانتظار لفرج من الله في أحوج الأوقات إلى ذلك. ala ya fonye ne aya kono ko aba kadde menjiga kacide onka ala kattanuna kisibe cide onka ko wakati minni ali hala korolula ani wakati mi nu ba ke kadde me kono nu makoni ka haju be demela wakati mi nimbe ko minni aya wore kono ala ko wazuljiru hatta yaqula rasulu walladhina amanu ma'hu ala kudusu kunyere la fo ciden nyafo ani munu limaniyara kafara ciden ka hatta yaqula rasulu wallazina amanu mahu uyere la fo ciden nyafo ani munu limaniyara kafara ciden ka mata nasrullah ko ala kaddemen bena wakati juma ala qala inna nasrallahi qarib akonne ala kaddemen kasuru nka jonyo mama balmo hadama de ala ka cidon aya kaddemen jigu ka cogomi wakati minu haju hatagi lennu ka haju beddeme ma mogo fana limaniyara ni cidon nye ala bu deme o cogode la ala ko hatta ja aistai asa rusulu fo cidon jigi tigera u kam mogo wula u jigi tigera u kam mogo wula u ye jama min wole u jigi tigera u kam mogo wula ku mogo tu jabi وجنوا ودنكن يرى أنهم قد كجبوا كو كم مغو يوغلون تغيا إيادو نين كجبوا كالانشوكو فلا بالا دو يا كلا بتخفيف كجبوا مي أمبا عائشة
niya kala bitaghfif abena ni korominye amba aishatu masoma chogosi niya kala bitaghfif qad kujibu fo ciidew nya dankaniya ko ulu ye min fo uka mogow ye ko ala ka demembena uye galonde tige bitaghfif be mana be ninde wale ciidew nyere ya dankanu ya ku ye galonde tige uka mogow ye amba aishatu ko ciiden ta dankana ya bada ciidew ndalembe ala la chogomi ala ye min fu ye ciidew te dankani alika bada ka shikka ku ye min fo ka mogow ye ala de ko ka fo fana ko ye ngaloy ko ala mallahidu siddi ciide ma fo dalem bala ko ala billahidu mbo asrafede millahidu min dira awa ciide nyere ma ala fe ciide nyere na jatemina ne ye min fo ka mogow ye ni ala ko ka fo a nye galonde tige amba shetu masonima amba shetu ya kala bitte sididi wajannu annahum khari kujibu ciidew nya dankaniya ku uka mogow yu galon tige ya fo ciidew nya dankaniya ku uka mogow yu galon tige ya asabatira ko buna basa ya qarabi takhfif me bun kasiri ko koro fula be sabatira buna basa bolo aishatu yemmi nyogona fo ako buna basa yo nyogona fo ako abdullah bin mas'ud ya qarabi takhfif ako me ko akoro ben minnati ko alebo o koro inde ko ka fo ciide nyere ka dankani alike ko lu ye galonde tigo kam go ya ko alebo o koro alebo ko wala la nyini ye munye fo ciide jigi tigira ko kam mo yo galon tigeya u jigi tigira u kam mo la ko kam mo telli mana nuye u dankano yara ko kam mo yo galon tigeya ninkera wakati mi jahum nashruna ne alaka demen nanuma wakati mu jigi tigira u kam mo la kan kam mo si sawte danna ani wakati mi dankanera kan kam mo yang galon tigeya o wakati ne alaka demen nanuma fanunjiya man nashaw ni ne alaka demen nana fana ne alabe mogo kishi nya kanu ka mogo munun kishi wala yuraddu basuna anil qawmil mujrimin mogo munun fana kera tinyali kelaye mogo shitte sakin ka janga kata sage kabo ulube janga kata mana ala ya yira ka fo ale ala ya ka cide undeme kumi bunkasi ya ko chogomi tumami wakati alihalau korolula tumami degunnana umma kobe foni la wakati mi o wakati ala ye foni kuye kanoya kuye kanani aka kishiye ka ciiden ani muminu kishi mogo munun kera tinyali kelawe ala ye wulu kalaki لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون ابن كثير كو فننزل الذين من نشاء وكجا أوريا خير واحد أن ابن عباس بمثله فأوريا أنه كويا ما فلك ابن عباس بلو أنه كان يقول في هذه الآية أنكو توصير فلادنا أكو أما فلان ابن عباس بلو كو ابن عباس يافو نهاية توصير لتغني حتى جاء أستي أسا رسول فوتشيدون جيجي تغيرا من إيمان قومهم أن يؤمنوا بهم ko ciidewun jigi tigiraw kam mogo kalli man yala ku kam mogo telli mananuye wa janna qawmahum ciidewun kam mogo ya dankaniya hina abu tali amru tuma min nyamari kan sumana annahum qad kujibu bitaqfif ciidewun kam mogo ya dankaniya ko ciidewun ya galonde tiguye ani ciide nyere ka dankaniya ku ye galon tigu kam mogo ye yaro fana tekelenya ala be comme harbi taghfif ni mogo mi nyakala ola buna basa ya koroke ciide un kam mogo ulu de dankanira naye tumami ewa deme sumana amana fo ciide un kam mogo dankanira naye ko ciide un ye galonde tigewuye
ابن عباس يا تفسير فنلا أكو فهاتين روايتان عن كل من ابن عباس عن كل من ابن مسعود وابن عباس وغير أنكرت ذلك عائشة على من فسرها بذلك من أكو رواية فلان من فلك السبتي ابن عباس بلو أن ابن مسعود كافو ko ciidew ñere ya dankanawuya kake bitakfifi fo kam mogo yuggalon tigaya ako aishatu yennin ko wa gadi ankarati zalika aishatu ala man fassaraha bijalika aishatu yon nan kariya mogo minye aya in tawsiro wala aishatu yon nan kariya wa antasara laha ibn jarir imamul mufassirina fana aishatu deme aya aishatu deme ni haklina la ووجه المشهور عن الجمهور بنجرني مين بانغالندو ايو نيشي كابو جمهور بولو وجيف القول لآخر بالكلية كما دوي بنجريرو يو بويري فيو كافو تشيدو ديا دانكانا يا فو قولو يغالون تيغو كاموغو عائشة يون نانكاريا بنجريري عائشة ديمو ولا كما بوي فيو ورده ابن جرير يوسجي وأباه أبناما ولم يقبله ولا ارتداه أمامنا ما صوما وي رواية ابن جرير مؤمنا ما صوما أيوسجي donc ni ewa asabatire amba isetu yemin fo bunzu jerere nonu yemin sembentia amba isetu ta fo chide un kam mogo ya dankana ya ko chide unye galonde tigewye chide un kam mogo ya galon tigena u jige tigera u kam mogo wala ko telli munanuye chide unya ewa addankana ya ko kam mogo yu galon tigea fo chide unya dankana ya ko kam mogo yu galon tigea بالتسديد عائشة ينinde fo bunjeriri yenninde deme ka kuma don sagi abanoma وكفلكو ولغد كان في قصصهم يقول تعالى لغد كان في خبر المرسلين ما قومهم ألقوا كيرا تشيدون كباريالا تشيدون كقيسالا كفر وكمغوكا وكيف نجينا المؤمنين وأهلكنا الكافرين تشيدون ألقوا لغد كان في قصصهم أكيرا تشيدون كقيسا ولا ونوكا مغوكا قيسا إبرة لأولو الألباب تاسيبالا جاتمنا بالا حكيلما كلن كلن جاتمنا يرجمي تشيدون كيسي تشوغو ني مؤمنو كيسي تشوغو جاتمنا ني تاسيبن ني مؤمن كلن كلن كافو نيبي كمؤمن يدي كا إبي كتشنياكا iddu sukun kalasilendo alaye ko ala bideme ala bikisi ni halaki nana ala bikisi jatemina bala hakilima yefana ka fo mugo de banna cide untama ko ibe cide un kelede ko ta kumbede ko ala bi halaki jatemina bena ninna hakilima kelenye ka fo ala ya ka jommuminu kisi ala ba ka jommuminu kisi de wakati be ala be kafiru halaki de wakati be ما كان حديثا يفترى او نين قرانته كمايه نا تيغرا كنا ده تيره ما قرانته كنا قرانته تيغ كنا قرانته كمايه ني مغو بسكا تيغا يكنا كافوتي كاسروني على مافو ولكن تصديق الذي بين يديه ني قرانا نانا كفند سبت من تمنانيه كتاب منون تمنا قرانا نانا كولو سبتي او كتاب يرو منون ماتوشه Qur'ana ye ulu fo be Qur'ana kono uka yuro munun tusira ewa uteye Qur'ana kono mimbe Qur'ana kono bara be kene Qur'ana de Qur'ana de nana kitabu munun temena uka yuro min tusira Qur'ana yo tuse uka yuro min sabatina be Qur'ana kono Qur'ana de ye sere bagaye kitabu munun temena anye ale de sere baga woka ewa Qur'ana de fana kitabu munun temena Qur'ana nana kucinya tigiya كافو جينا تشيدونكا تصديق الذي بين يديه الله ني ين كتاب منون تمناني انا نقول تشيا تيغاري وتفصيل كل شيء اني فين بكفران فانشيا بقران كنو فين بكفران فانشيا وبقران كنو من تحليل
والتحريم من حلالاي أفرم فانشا بقرآن كنو من حرامي أفرم فانشا بقرآن كنو ومحبوبي ومكروهي من فين قانوني نا قانونيندو وبقرآن كنو من كوكوني قرآن يوبانجي وخير ذلك أني نوننا نيغنا من الأمر بالطاعات من كمغو نيامراني باتوي والواجبات أني كمغو نيامراني واجبو كليه والمستحبات أني كمغو نيامراني مستحبو كليه قرآن نانو كوبي فرنفانشا والنهي عن المحرمات أفرنفانشا بقرآن كنو فنا كمغو بالي كبو حرام كوما وما شاكلها من المكروهات أني منو ني حرامو بولندو كومي فين كونيو والإخبار عن الأمور الجلية أو قرآن نانا ككباريك ككباريك كابو فين بانغاليوما وأن القيوب المستقبلية قرآن نانا ككباريك كود دغولي منو فنا نيسيلم باما كان كبارنا نويه المجملة كو منو بنا نيكو دغولي وندر نو بنا كو غروبالي فو وتفصيلية كادو فو كافران فانسيا والإخبار عن الرب تبارك وتعالى بالأسماء والصفات قرآن نانا كان كباريا كبو على يرما مسميني أهيرا كبو أقرو تالندو كاكا تغو فرانفانساني كاكا منكتو فرانفانساني وتنجوهم عن مماثلة المخلوقات قرآن نانا كفرانفانساني كو على ندام فنتكلني كو على ندام فنتكلني ندام فنبولنتي فلهاجة كانت نيند قصو قرآن كرام مني على ياتو دفايا لا وهدا نيند قصو قرآن كرا كندي ورحمة قرآن كرا نيمة لقوم يؤمنون مغوية مغمون يؤمنون تهتدي به قلوبهم من القي إلى الرساد مؤمنون دسكم بكندني قرآن كبو فيليلا كتا اوا كندكا ومن الدلال إلى السداد كبو اوا فيلي بانشالا فنا كتا تلينيالا ويبتغون بها الرحمة من رب العباد في هذه الحياة الدنيا ويوم المعاد اوا مؤمنون وبي ألاك نيما يروالي ني اوا أتغي ألافي نينجيانيا نما يكونو أن اللاغرا ساقين يرولا نين قرانايني فنشهد الله لعظيما بنكسر قوام على دل مسام من كبو أن يجعلنا منهم في الدنيا والآخرة جوم منهم ببارك ني قرانين نشغل كجيان نيما ناي كاللاغرا نيما ناي أم على دل على كنفر أولوكا يوم يفوج بروبه المبيدة وجوههم نادرة دومي مغو بي اwan ni yoro soro mogo be tono soro mogo munu ni alabu nyedaw noro qiyama keneka ku nyedaw jeya ويرجو المسودة وجوههم أدو مغمون نيو فينا قيامة كنكا ولو بساقي بصفقة والقشارة ولو بساقي نبولو لهم كولونياي أني بردي يارو قرآن كنا لكو يوم تبو يد وجوه وتسود وجوه بناباسا يو تفسيري أكو يوم تبو يد وجوه أهل السنة وتسود وجوه أهل البدع بناباسا إن آية تفسيرين كو يوم القيامة دو سنة مغو نيداو بجيا بدع مغو نيو بفي نيني سورة يوسف تفسير اللباني سورة الرعد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. تفسير سورة رعد وهي مكية. سورة رعد والتفسير سورة جينا كثيرين ثم مكة سجد لو يا سورة مهجرة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. أما كلام ولا حروف المنقطعة في أوائل السور وقد تقدم في أول سورة البقرة.
min yenni harafu tigile munun be sura in kunna nunun fora suratul baqara daminala wa khadamuna anna kulla surati bun kasir ko alayya fo kateme ko sura tabtadi bi hadhihi alhurufi sura damina nani harafu ye fa fiha li intisaru lil qur'an abu usura kono ala be qur'ana de defa watbiyana anna nujulahu min indillahi haqqun la shakka fihi wala miryatan wala rayba ani ala ba bange o yoro lade ko qur'ana ko ajigina kabo ala fede ajigina ni cinya de kabo ala fe shikatala takana sagitala korna filitala odafu ni harafu tigile unana ka qur'ana desede yira ko danfente shala tilika ayatul kitab nunun de qur'ana ka ayawle ay hajihi ayatul kitab wa huwa alquran nunun de qur'ana ka ayawye summa utifala zalika atafun sifati o kufe qur'ana mankutu ananatu ninna tilika ayatul kitab ni aya munun bena kala nunun de ye qur'ana ka aya wiye wallazi unzila ilayka min rabbika lihaq aw muhammad nin qur'ana min fule na jigina ika kaboy tigi alafe cinya de do sikate nin qur'ana cinya de do walakin aksara an-nasi la yu'minuna me mogo chaman te limaniya de dugu kolo mogo chama ate limaniya haja huwa shahihu ninde kanyi ka fo dugu mogo ninde sa ko dugu mogo chama ko ate limaniya walakin aksara an-nas la yu'minuna ka qawlihi wama aksaru an-nas walau harashita bimu'minina anana aya warela ala ko mogo chama make mu'mine har ni aya kanu muhammadu ko mogo chama ka ke mu'mini de mogo chama kan limaniya mogo chama te limaniya ay ma hajal bayani wal jalai wal wuduh kafara qur'ana ka bangeli min fureni nye qur'ana ka jeyali min fureni abe faram fansali ka abe fembe banga abe fembe jeya ne kafara nimbeka la yu'minu aktsaruhum lima fihim mina shighaq wal inad wan nifaq kafara qur'ana ben jeyali min ka ben nim bangali min ke ona tabe de mogo chamante limaniya o ka sosoli koso no be cinya soso o koso anu ka kannagele ya koso anu ka minafo ya koso utelli mane ka faraka qur'ana ye jeyali deke bali mo mo jamal liman lente ko wode ya to ibn qayyim rahimahullah aya fo ka kitabu kono madarijus salikina ako ahlul islam fi nashi quraba ako silamau jamato chela tungaran kewde de fitinu de silamaw ye jinya jamato chela cide nye fo anye ako mu'minu silamaw kafiru chela ko abe komi si jeman kele na be tura fima farikolola o be abe komi si fiman kele na be tura jeman farikolola o be abe komi si jeman kele na be tura fima farikolola kidan ko silamaw ka dogo kafiru chela o chogode la burgay mu fele ko defo ako silamaw mogo to chela o ka dogo wal mu'minuna fi ahli al-islam quraba mu'minu fana silamaw to chela tungaranke o dero fana ka dogo mu'minu fana ka dogo silamaw to chela wa ahli al-ilm fil mu'minina quraba doni ke bagaw fana mu'minu fana to chela u fana yetungaran kro fana kadogo doni ke bagaw fana kadogo mu'minu chela wa ahlu sunnatu alladhina yumayyijunaha min al-ahwa'i wal bidai hum quraba aw sunna mugo munumbe nindingo ani bidiya nu ubodo kabo sunna la nunun fana tigila mugo fana yetungaran kro de mugo to chela sunna mogo munun be nindingo nu bo do ani bidiyaw nu bo do kabo ewa mogo to chela nu bo do ko o fana ka dogo mogo to chela sunna mogo to chela wadawuna ilayha
الشابرون على أجل مخالفين هم أصد هؤلاء قربة أو كم مغمون فنبي وليك كتا سنما نو بسبري تورا من بو سرو مغمون بو سوسو مغمون بو كله نو بسبري أولوك تورا كرو كم منو كوليك كتا سنما أكون نونو فنادي كتمارانكيا كجل مغو تلا كتما بكا نونو فنادي كدغو كتما بكا ولكنكم هؤلاء هم أهل الله حق من أولو يرد على كدنك ويتشيا يرلا فلا قربة عليهم تمارنك يتوكا وإنما قربتهم وكتمارنك يميني بين الأكثرين وكتمارنك يبجما دود تشيلا قال الله أجا وجل فيهم جمامي ني ألا يركو ككباريالا وإن تطع أكثر من في الأرض يدلوك عن سبيل الله ala ko dugu kolon mogo caman ni tuguru ko bi fili ka bɔ ala ka sira ma awa nin tungaranke olu ka tungarankeya u bɛ nin jama sugu de cɛ la ala yɛrɛ min ye nin jama sugu min fɔ fa ulaika humul quraba'u min allahi wa rasulihi awa jama caman min filɛ nin ye n'u tɛ tiɲɛ ka de n'u bɛ ngalon ka de nunun de ye tungaranke n'u tungarankera ka bɔ ala ma u tungarankeyara ka bɔ ciden ma وغربتهم هي القربة الموحصة نونون دي كتنغرانكيا من نيني نيانا فين بالا جمع فيلين كتنغرانكيا دي ولو دي كتنغرانكيا تنغرانكيا جوغوية باسكو ولو كتنغرانكيا وما بولندو على ديما ولو كتنغرانكيا وما بولندو چيدي بنما ولو كتنغرانكيا دي نيانا في كتنغرانكيا me tiɲa tigo ka tungarankeya olu de ye ala yɛrɛ ka olu de ye tiɲa tigo yɛrɛ hakka tiɲa la donc mbalimo hadamadenw ye nin de bun khaymu ben nin fo aka kitabu kono madariju salikin donc ala kanke tungarankew ye munun be weleli ke kata sunna imma ka weleli ke kata sunna ma ka sabari munun ba ansoso munun bankele nambe sabaru u ka tora yin koro ka sabati an ka sunna ka weleli ke katama bul khaymu ye nin jama kulum min fo kulu de ka tungarankeya ka geleni beye ni haqiqa tungarankeya la tin nunun ka nunun de ala nunun je tinya tigu ye tinyala nunun de be haqiqa tinyala ala kan farulu jamaka kanko tungarankew ye nambe sabati tinya inka ka weleli ke katama ka sabali mogo munun ye tinya soso ka tinya kele ka sabalu ka tora koro fo saya الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون الله الذي رفع السماوات بغير أمد ترونها يخبر الله تعالى عن كمال قدرته وأجم سلطانه على باك الشيبة يا دافلي أباك كو ويران كان كبرانوي أني أكم مسايا أنه الذي بيجنه وأمره رفع السماوات بغير أمد كو عليك نيامركا أني عليك جي ko de koso ko aleye sankabata ka sankaba bili anka ka korta kabu anna bal bi ijinihi wa amrihi wa tashqirihi sankaba korta laka bili anka nyala ka jende ani alaka kololi arafaha anil aradi aye sankaba korta kabu dugu koloma bodan la tunalu wala yudraku maddaha kam ajanya lila janyalimi damfe sinte se ka soro يتسكسروا فالسماء الدنيا محيطة بجميع الأرض أو جيا سانكبا من فلن نيري أقول لندو دوغو كولين بيدما وما حولها من الماء والهواء أو جي بدوغو كولين كرفه أني كونغو كونونا بي من جميع نواهيها وجهاتها ورجائها أو سانكبا dugu kolo yin fambe fana eba koro cogo mi yande dugu koro fambe be sankaba koro cogo de
a kortale de fule ay nyaba kortale na chogomi be yoromi de na kortale no kaboila chogomi de dugukolo fambe fana sankaba ya be kori me a kortale no katema a kortale no kabo be ka o chogo kelendela ate komi din dugukolo min fule ni sankaba min fule na kori be dugukolo iba soro ni tara dugukolo yoro do lay be se kam sankaba la ay a kortale no kabo a be ka de komi e nyar bala chogomi مرتفعات عليها من كل جانب على السواء ebe yoromi akorta lendo kabo dugu kolo man chogomi awa dugu kolo fambe sankaba korta lendo kabo aka o chogodela ala de ninke musammin kabo arafa samawati bi ghairi amadi tarawunaha ay sankaba korta kabo dugu kolo la ka soro tilumata koro ni abaye nim fana don ke baw doko ko tiloma be sankaba in koro me awtaye bi ghairi amri tarawunaha ko tiloma ba koro me tiloma munum ba koro bi ghairi amri tarawuna tiloma munum ba koro ko awtoye tiloma ba koro de me awtaye bun kasiru yo fu aya kono ya ko doyen ni fa ko qala adadu min al ulamai laha amadu walakin la tura ko tiloma ba koro de me awde taye me tawsiri fulana uluko bi ghairi amali tarawunaha sankaban wulon fulala ya korta kabo dugu koloma ka soro tiloma ta koro kaw komi awu nya bala chogomi de na nya te tiloma ma korode awa bo chogode la tiloma ta korode donc ko ninde sabatile ninde sahalendo parce que aya wure lala ko o yumshiku samaa antaha ala al ardi labi jini aya wure kono ala ko ala de bake ka sankaba yimina pura kana bi dugu koloka ala de bake ka sankaba yimina sankaba wolon fula yimina pura kana bi dugu koloka wala tilumata sankaba yin koro ala ya korta kabo dugu koloma tilumata koro kama au nya bala chogomi na nyate tiluma ya koro chogomi abo chogodela foi takura abe ala yere de ka jembolo ala de kaminali bi ghairi ay ثم استوى على العرش وكفي على أقرطارا العرشك على أقرطارا العرشك ثم استوى على العرش تقدم توسيره في سورة الأعراف من توسير من سورة الأعراف كنو وأنه يمرر كما جاء من غير التكييف ولا تسبيه ولا تعتيل ولا تمثيل nunu na nyona qur'ana kono ahli sunna wal jamaa au ko lateme unana chogomi arabu kanni kore minye chogomi arabu kanna ko lateme o chogoina ikanafo ko iba chogofo ikanafo ko iba misali ikanafo ko ate odato ko min khairi takyifi wala tasbihi wala ta'tili wala tamsili ita chogofo tasbihi ani ninde bolende ufana tefo tatili ka falati larishi kai kanu ufana fo wata misili ko ba misali abel larishi ka ko min ninde kanu ufana ke ikanu ufana ke iben nunun korofo ku lateme ko munana chokomi bi khairi takyif wala tasbih wala ta'til wala tamsili ta'ala Allah uluwan kabira ala korota lendo korotala korota min kabbo kosobe imamuna maliki ye jabu nyana madi bema ahli sunna wal jamaa bema ni ayala kato aka dersula donna aka halaka kuna aka jamaa kono ako maliki ma ko ala arrahmanu ala li arsi istawa wa kayfa listiwa ko maliki ma ko ala ko ale korota ala lare shika adara kinyara lare shika adala kinyara lare shika tugoda korota ala lare shika tugodi nyinin kalin maliki toro aya kumbiri fo wosira o ko fa ya kumule ako alistiwa'u malum ako arabu kanna nu ko fenda la kenyaran ube fen korotara ako donendo do koy o ye korota de o donendo to ako wal kayfiyya majhul me alabe chogori la rishika ako anto do koy o fililemba manto do ala mo fonyo anto do ako wal imanu bihi wajibu ikalli mana nayi fana kwala be lare shika imamuna maliki ko oyika wajibi de wa suwalu anhu bid'a
ikam mo nyininka ko ala be laare shi ka cogo ikam mo nyininka ninna imamuna malik ko ye bidiya dinala o ko fi ko ceima ma araka ube ma uraka illa mubtadiya ako ceima min ye nyininka ako nima eye foye eye bidiya mo de awo malik ko aka kalandew ma ako ye nim bidiya mo aya bonka jamala aye nim bidiya mo sama ka bonka jamala parce que bidiya mo je nyogonya mbalimo amani de bunu semin sarahu aqidatu safarini ne abo sarahu na sera maliki ka kuma man yorola akon maliki ka kewale min fule ninye maliki ya yiranna ni sunna mo be yoro min ni fanga bawla sheba uye bidiya mo ye kana gele cinyani nate aya ge ka waka jamala akana bidiya mo sabata ka jamala aya ge ka waka jamala ako bidiya mo fule de abe komi kanseri de bidiya mo be komi bana minu ba fo kanseri bidiya mo yo ode kanseri na yi mina yoromi na ma tige abi farikolo beta de awa bidiya mo bo chogode la na ba ka jamala na ma boala be cinyali ke koy abe jamain de cinyamene bidiya man wodi ya to salafu salihun minye bidiya mo sigi nyogonya abaro nyogonya aka kitabu lajeli aka wajulu lameni salafu salihu ye mo balala bali ligele salafu salihu ye mo bali ikana bidiya mo ka kuma wajuli lamen ikana bidiya mo ka kitabu laje ikana bidiya mo sigi nyogonya obe abdullah ibn mas'ud ka kuma dobo ka kitabu kono nyina kitabu ibn waddahi ka kitabu do kitabu li bidai li ibn waddahi kitabu li bidai li ibn waddahi ibn mas'ud aben ni foye ko bidiya mo aya yere ko sama akana sigi nyogonya akanu ka kitabu laje akanu sigi nyogonya akanu ka kuma laje asabatira minye muhammadu bun shirina ana ka dente meto bida mo be wajuluke aya bolonkoni sora tilola koy demma koy bolonkoni fura sori tilola i bolonkoni fura sori tilola utara ako demma bolonkoni kene bo i bolonkoni kelembo tilola aya ba ko tiloba kanna wa kontila ko sora kono utara koy bolonkoni bo itiloba kontilon takana koy i bolo bo itilo kono ko bidiya mo ka kuma ye fitina de kanu lamme de o ka kuma ye fitina de kanu lamme awa bar bahari ko bidiya mo fule ko bidiya mo be ko mi bunte ne de atenyina de na ko ko ani bidiya mo be jede ko masalaha wa ko ka nege bidiya mo te nege koy bar bahari ko bidiya mo be ko mi bunte ni de ako bunte ni ko aba far koro to be dogo bugo koro cence koro bunteni aba fali koro dogo cence de koro ka binye kala into kenema a ferelira doro ayi sogo awa bidiya mugo na ba cela ni fanga tala aba dade aba moso ni fanga tala min na sera ka kuma cogo soro ka fanga soro posone min ba dusukun kono cinyali min ba bebo jamana inta kono sisa ala kan kisu fitina dema anta kono sisa bidamo kata bidamo ke ko silama nyema hera de bo kofe wodi ya to lejina daima dellaka nyininka ko sunna mo ni bidamo an ka fara nyogonka an ka se ka fanga soro ka kafiru kele ko sunna ni bidia te se ka fara nyogonka hayhatan an yastamiya didaini aw yantafi an yastamiya hayhata an yastamiya didaini aw yantafiqa al mutadadaini ko ni cinya kaja sinama fula tasuma ani jika nyogon soro minan kelen kono ubi fem munun te suguya kelen nyolu ka fara nyogon ko te se ka ke sunna ni bidia didani de do te se ka fara nyogon kan nu ko sunna yoro aye bidia de ge nu ko bidia yoro abe sunna de contrôle ulu be sa fara nyogon kan
utesika fara nyogon ka bada bar bahari ka kuma do be shan fawjan na ba ka sarahu akosu e wa bidia ani sunna ku utesika fara nyonka ko nu fara la utesika fara nyogon ka bada fo kelembe kelebo ni sunna ni bidia fara la nyogon ka kelende be kelembo la nyini munye ni bidia mo de fanga soro sunna ka ibe sunna inde karib bidia imbe sunna imbo bidia inde be fanga soro ni fanga ke be sunna mo fana de la doni ke bagaw bula mo bula munun jafar lendo mo bula mun be se kuma chogola u be se aradula nu lu de fanga soro fana bidia imbe faga sunna be fanga soro nu ko ni farla nyogon ka doro nin kelende be ke imma bidia na sunna bo ube ni sunna mo de kera che fariye u kera doni ke bagawuye u jowlendo u sabatilendo ina bidia ge ne mun kera mane bidia mo be min no fe bidia ka sunna bo men ni ala sunna u be sade ka bonni jamana kono te soro ala kana duma fana ka fanfule ka occasion de soro an ka sunna in faga ka boye pew ay ulu tate sunna dronyew kuma sugu dobu bolani kuma chogobu bololu ba fe ka silamiya yere de détruire ka bo mali kono silamiya yere de ka boye pew ubu ka mushrikanu ka kafiriya mununa jamana ka maranu ka dirje noye abe sade ka bo nin jamana in kono tesoro ateseni silamiya la ateseni sunna la parce que awu nyana ani jama munun be antu bello gasu mo nyuma mbuda de awu nyana ani jama munun be nyogon fe ko awu ye ulu soro kaba awu nyana sunna mo ye ulu doronde parce que ulu nyana ni jama be nyogon fe no ya bila wono fe kata o fule o de fule ku kama umbo o lo fure ku funteni ulu nyana nyinye sunna soro lide sunna montora ka dama hay hata ano kaja akana miri ko munun be ko sunna mo ye nunun doronde de wallahi mo be jamana yin kono ulu donente yere sunna mo do lubu ka sode kono bu ka batoke itu ye wajule itu ye foila men ni ko be magani sunna la isujuri to nu ko allahumma alayka bihi bombo bila ala ambayma ikamina bombo bila mo te ulu do yere be sunna mo la nin jamana kono ulu be bato ulu ka sawdo kono ubu ka baro ulu be balo chogomi ube ni sunna haqiqa ka unu ka muso unu ka dew ala soso to bolo haramu tu kono usujuru to nu kon tigi ala ambi ma ikamina bombu bila ateseni ndina la de abe ko wore munun fe nyana bo jamana kono ni jamana mako bula aye jo akulu nyana bode aka nin dina bila ewa ala ye mahamani karama do ke nin sunna in dalembe ni sunna in sumalembe ni makele wallahi ni magara ni sunna la ya mene ala yo ke ni sunna ye koy ni sunna ma fanga soro yoro sifo ni ko iba kele de ate soma de ni ya to atala ba atala ibi tala be mo nyogona men ni ko den ka kele de faride da kene kan ka kele de ka boy ay ale ka fanga soro wakati yode ale ka fanga soro wakati yode ala yo ke sunna ye ni ko iba kele doro ibi kumbo ka le kele kene de ka ay ode ya ale ka fanga soro wakati ala be mogo yere de bo mogo munun te sunna kono yere inna allaha yu'ayyidu haja dini birajuli fajiri ala yo defo akon nin dina ala ba demeni fajiri yere kafiri yere fajiri ni ko ni be ni sunna bo ala bo do de bo be ni sunna defa ki disi fara kataniye sunna na sabati ala kan kisi kantanga ko sugu munu la hala sugu munu bu bolo ala ku sagu ko de u ka sagu ko u yu kun boli min ka ku kun sagi a wakati ma she folo astese ni sunna la tese ni islamiyya amatimia summa stawa ala al-ars anye ni fonni ni yorode imamuna maliki tumami maliki nonu ni ninde do bida mogola nyinin kali doronde fule ka posa kon ni nye bida mogode bonka jamala
aye kalanden bila ko akaba aw de be dilali ke kam maliki nonumbo mogo kelen ka nyinin kala nana nyinin kali de me maliki ko bida modo ka bo aka jama kono aw ko ko ani bida mogo be fara nyogon ka kadira leke abeke to akera chogodi abe chogo ya jumanna uchela e ambe chogo ya jumanna ube jamfan joli bake kallabbe ankama alakan kisi kantanga mbalimo wodi atu imamuna maliki ko la yasluha li aghiri hadhihi al umma illa ma aslaha bi awwaluha akon nim manton folo ye ni islamiyat dilani minye ni manton laba maslamiyat dilani ode naw ka be islamiyat dilani dilan chogo ye salafu salu ye manton salafu salu ye islamiyat dilani ke chogo minye maliki ko namo ka tenya ubolo anyana wa salafu salu madina dilaku ni bidamo ka jede ini bidamo ka je abe nyugo ambrasela aba ambite fo yere bafu dalan treke de karasa bidamo se bananina fo ali yere de bafu tin treke de karasa ewa bun qamu ye ko kelen fana fo bidamo yo sira fana ta jamana ko ako setane don sira hadama den setanu few adon no ba fe katinya tigi ki soro ubenna folo de yire la folo kato kiso kan nafolo yire la almalu yamilu birijali parce que nafolo abe mile ni cewuye de nafolo be tani cewuye sunna mo chaman de be ni nafolo ya bo ka hakilina ka sanse pew ka bo sunnaka akon nu ye nafolo ani bonyani karama nu yo o yira mo minna o ma eyelema ewa iba yelema kato kitanu ibe minna kato kitanu kado ewa ni kato kitanu kima jamu kitanu karasa de kanyi karasa antreke karasa bete karasa ewa mo nyumande karasa kuma choko kanyi bida mo no ba fe ka hada madembu ka sunnaka iman na folo yirila sira fulana ubita ni tanuliye kato kitanu pour ki dade ikama kulila bun khaymu yenni fode ako seytane do sira do de fuleni nye hadamaden seytane do de sira do fuleni nye kata hadamaden ma ube doni ki bago dota ube sunna mo deta pour ki trompe ki boy ka sunna ka ki dade ibitani tanunide kato ki tanu ki majjamu kuma chogo kanyi na utara ni chogola au kanyi au be mo fara nyogon ka ukalla nyini fara nyogon kade au te fitina mo e nununte chinyale kelae nununte mo tonyo ibitani nununde ebe be min kalama ewa edda tugura kole donala otesika fulan ka foyan nan kariya atesika fulan ka foya ko kari tuguni atesika bida ko kari tuguni ibe majjamu de ibe tanu de ni nyanteri de nunu maralendo nunu kuma chogo kanyi nununte mo tonyo aya aw munun be araduka kan nawde ye tonyali ke lawye aye tonyali de ke nin akara duye ni aradu de tonyali ye akana bilade nema faka mo nani de nebo fo wakati be nko mo be araduke mo ka men nani le bilewo tena kala de yede iribaduna de yede ibet ay nonun te araduye nonun te fo ciden ka joyro la mimbar ye ciden ka joyro de araduku ka biladilla بالقرآن والسنة وأقوال السلف الصالح أي أردوكو كان القرآن أكاردوكو كان السنة أكاردوكو كان السلف الصالح كماي نين دي نانيني أيونني نين دي نانيني أيافو نين دي تيغا بوالا دي أنت على دلي أنك فامو كان نونون تاسرا نيغونا موتا ko araduko ka balote sika bwala de hari ni fama minya tasirata ciden ko cogodi ante fama contrôle ante bo fama contrôle mais ciden ko akut fama nyema nu yaw nyamara ni minye ayake illa nyumaru bil mashiat ni fama mo nyamara na la sosoye ante boyko ante marasheke anti kele mais ante tuguy ka wala sosoye na de la ta'atal maghlughi fi mashatil ghalib mo te tugu dam fen ko dam masa kutalila de kido nye de ya nye de mo te tugu dam fen ko dam masa kutalila kidon ko inna matatu fil ma'ruf nin ko ayetugu nyema ko nu yaw bila sariya ma de nu yaw bila nyuma na de men ni nyema ye nyamara likeni ala soso de o sira wore be sunna mo bolo koy o sira wore be sunna mo bolo de
mi alhamdulillah an ka faamaw an b'u jigi umo sirata u kan'o sirata umo sirata u kan'o sirata min nin ye kuma de ye k'a fɔ umo sirata u kan'o sirata ala ka hakiliman da man balima donc n'u bɔra bunu khaymu ko ni tanuni ma min taɲɛ u min sɔrɔ tanuni la a ko bɛ mun kɛ u bɛ na ni sira juma ye ka tiɲɛtigi bɔ a ka sunna kan hadamaden setane sira juman b'a bolo ka tiɲɛtigi bɔ a ka tiɲɛ kan k'i bagabaga u bɛ na bagabagali la sisan n'u dɛsɛra sunna mɔgɔ min ma k'i yɛlɛma ni nafolo ye u dɛsɛra k'i yɛlɛma ni tanuni ye u dɛsɛra k'i yɛlɛma ni nin ye u bɛ mun yir'i la k'i bagabaga fanga de bɛ yir'i la sisan kasow ni fɛnw sunna mɔgɔw y'o kɛ k'o tɛmɛ o n y'a fɔ gɔlɔfu de la sɛkul sira buntɛmiya donna kaso la siɲɛ 7 buntɛmiya donna kaso la a kaso dɔw kun yɛrɛ t'a la hasidiya besenkɔniya ani bidiya kɛlɛli siɲɛ 7 u y'a don kaso la siɲɛ 3 dimi saga k'a don kaso la siɲɛ 4 misira a sara kaso de la Ibn Qayyim al-Jawzi min b'a kɛ k'a ka kuma fɔ aw ye a donna kaso la ani sɛkul sira buntɛmiya ye ɲɔgɔn sɔrɔ kaso la mais u man don kaso kelen na u ye buntɛmiya wa Ibn Qayyim bila dama buntɛmiya b'a dama buntɛmiya fatulen don Ibn Qayyim karamɔgɔ de buntɛmiya fatulen don u ye Ibn Qayyim bila a y'o kaso kɛ ni sunna defali kama bidiya kɛlɛli kama Ahmad ibn Hanbali a donna kaso la masakɛ 3 tile la k'a lajaba o masakɛ in fana nana ka bila bɛɛ ka dɛ komi u bɛ sɔgɔbɛ la ninnu bɛ sɔgɔbɛ min na ka don faamaw la pour ka sariya juguw ta jamana ka silamɛya kama dɛ maa minnu fana o dɔnnikɛbaga jugu sugu de donna sen kɔrɔ ko kuranɛ ye danfɛ de ye ko a diyagoya dɔnnikɛbaga bɛɛ kan ko kuranɛ ye danfɛ n y'o de fɔ ni e y'i ka sariya ta sariya min tɛ tiɲɛ ni dɔ tugur'i kɔ hali n'a kɛra cɛ kelen de jamana kɔnɔ ala b'i la dɛsɛ o la o maamun a ye dɔnnikɛbagaw faga a ye dɔw bagabaga n'i m'a fɔ kuranɛ ye danfɛ n b'i ka sara tigɛ a ye dɔw don kaso la k'u bugɔli digirinw la u ma se ka sabara kɔrɔ u bɛɛ ka kuranɛ ye danfɛ de ko mɔgɔ 4 dɔnnikɛbaga 4 jamana mumɛ olu de jɔra a wagati mɔgɔ 2 ka fara Ahmad ibn Hanbali kan ni Muhammad ibn Nuh a y'o mɔgɔ 4 don kaso la kaso digira mɔgɔ 2 in na ko kuranɛ ye danfɛ de a y'u bila Ahmad ni Muhammad ibn Nuh tora kaso la Muhammad ibn Nuh kaso ma ko o la o sara Ahmad kelen tora masakɛ 3 y'o de kɛ fitina kɔnɔ n'u ko a ma k'a fɔ kuranɛ ye danfɛ a b'a fɔ a ye naani aya kelen ye kuranɛ kɔnɔ min b'a yira a ye naani hadisa ye a ye naani aya kelen ye a ye naani hadisa ye a bɛ sɔrɔ u bolo fo ala nana ka tiɲɛ dɛmɛ masakɛ 3 ni kelen sara ni min sara fulana bɛ juguya ye ni sabana bɛ juguya ye al-Mamun ani al-Mu'tasim ani Wasiq ni masakɛ 3 bɛɛ tile la Ahmad y'a bɛɛ kɛ tɔrani ni hinɛ ni lajarabi de la mutawakkilu sigile nunun bɛɛ salen de mutawakkilun billahi o nana masaya la o fana kɛra sunna mɔgɔ ye a ye sunna defa ka Ahmad bɔ kaso la k'a ka kuma sabati o de y'a to al-Imam Mujni ko a ko asama Allahu hajil umma fi yawmil irdati bi Abi Bakr wa bi Ahmad ibn Hanbali fi yawmil mihna Imam al-Mujni a ko tuma min ciden fatura mɔgɔw murutira ka bɔ diina la ko ala ye nin mantonw kisi ni Abubakar sababu ye tuma min fitina ni mihina fana nana ko kuranɛ ye danfɛ ye ala ye nin mantonw kisi ni Ahmad ibn Hanbali ye awa an fana bɛ lajarabu min na ala ka tiɲɛ bɔ min b'an kisi ka bɔ nin fitinaw la ka nin sunna sabati ala ma nin diina labila dɛ Sheikh Albani kɛlɛ buntɛmiya donna kaso min na Sheikh Albani donna kaso la ka kalo 1 kɛ nin bidiya kɛlɛli kama nin sunna defali kama sunna mɔgɔw ye mɔgɔw ye u tɛ yɛlɛ la ye talawanu sunna mɔgɔ tɛ buru a ka kuma ka dɛ n y'o fɔ n ko min ye Abubakar n'a Bulisi u y'a ɲanamaya bɔsɔ dɛ a sabatira sunna in de kan ka ɲanamaya bɔsɔ n'a ma bɔ a ka sunna kan dɛ a sabatira a ka sunna kan dɛ fo ka fatu a ma bɔ sunna kan
cide nyode fo hari domi unana cide mamaka sebon konta itala delanye ala kandeme itala welanye antorale fitna bonyananka cide ko ha ko mo temena awunye ube shide ye shide do kunkolo chamanci la ko dayele komi file o mabuka dinaka o mo temena shimi nibe bwa dayele na kam e wa iritige nay o yode do kunkolo la ko shi ku dayele me uma amu ba u kadinaka do yu jode nege fim penye ka do farkolo la fonna tarada ika kolona ubi I farkolo purte ka boyla inyanama ako uma ulu bo kadinaka de aye sabati aka sabali aw korotolende do ala bina nin dina dafako kidanya nin fo seba uye ay nin fo seba uye mbalmo anka sabati nin dina te bo dugu kolo kako dugu kolo hada made dan fem bebe bo dugu kolo kare ala be dugu kolo cinyeta de kan nin dina toy hatta yarisa Allah la arda wa man alaiha fo ala ka dugu kolo cinyeta ani mogo be dugu kolo ka fo be ka boy dugu kolo ka sagi kata ala yerema nin dina be nin cinya be ewa bunu khaymu kelende be nin ndum be fo bunu khaymu ni de be nin ndum be fo ko fitina bonyana doni ke bagaw dogo yara fitina bonyana ciyali kelan yu kumbo ka ciyali ke ako men nindina ako ala ko la tajalu taifatu min ummati jahirin ala alhaq la yadru man qajalahu wala man khalafu illa hatta yati Allah bi amrihim wa la zalika alhaq mansur wa mumtahin fala ta'jab hadhihi sunnatu rahman nincinya ademelende do koy mi ala ba la jarab bun khaymu yode fo akon nin cinya demelendo ala fe mi ala be cinya la jarabe aka kana kaba kola o yala ka tasira de nyode fo nko ala ka sunna de yo ye ni sunna te fanga sura bara foy ka magala ni magala ra doroya mene ni ba fe ikato la fiala sunna to ede ito e ku ka sunna ke be ka bidiyala men ni eko de nete biday e sunna inde to konka dugan ka bida ka bila sanfe ibe jigi ala de yo kai ala ko kanye jamana in kono ala ko kanye ya rabbi wa saqara samsa wal qamara ala yetile kolo ka kalo kolo kullu yajri li ajali musamma nunun be boli kata wakati de na wakati min donendo ala bolo yudabbiru li amra ala de be ko be latige yufassilu li ayati ala de ya ka ayaw faranfansiya la'allakum billighai rabbikum tuqinuna pour ana dankan yani aw tigi alaka kumbe nyonya ilagara subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما biya rabasuye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shaharu shawwal minye hijra sankalo tanna bisunyo mugani nani nai miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani fula sankalo tanna
بسانكالو دورنا بسوينيه ومغاني دورنا أمبي داود بغم مسجد الرزاق وأمبو كونو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم حتى جاء استيأس الرسل وجنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا إلى آخر الآية. يذكر تعالى أن نصره ينزل على رسله نهاية على بافواني مسامين كورتالندو ko ale ala ka deme ko abe jiga ka cidenw kan salawatullahi wa salamuhu alayhim ajmain ala ka tanu ana ka kisi aba ka ciden be kan inda diqil hali wa intijar li faraj min Allah adafrad anya dafam aya inda farakun abe sai kata tafsiri ma aya inda faranya tafsiri inda diqil hal wa intizar li faraj min Allah fi ahwaji al awqat ila zalika ala ya fonye ne aya kono ko aba kadde menjiga ka cideunka ala kattanuna kisibe cideunka ko wakati minni ali halak korolula ani wakati mi nu ba ke ka deme kono nu makoni ka haju be deme la wakati mi nimbe komi ni aya wore kono ala ko wazuljilu hatta yaqula rasulu walladhina amanu ma'ahu ala kudusu kunyere yere la fo ciden nya fo ani munu limaniyara kafara ciden ka hatta yaqula rasulu walladhina amanu ma'ahu u yere yere la fo ciden nya fanu munu limana ka fara ciden ka mata nasrullah ko ala ka demen bena wakati juma ala ko la inna nasrallahi qarib akonne ala ka demen ka suru nka jonyo mama wala balmo hadama de ala ka ciden aya ka demen jigu ka chogomi wakati menu haju hatagi lennu ka haju be demen ma mo fana limaniyara ni ciden unye ala bu deme o cogodela ala ko hatta ja aistai asa rusulu fo cide un jigi tigera u kam mogowula u jigi tigera u kam mogowula ya jama min wole u jigi tigera u kam mogowula ku mogotu jabi wa jannu udankani yara annahum qad kujibu ku kam mogow yu galon tigeya iya don nin kujibu kalan cogo fula bala دو ياكلا بتخفيف كجيبو مي أمبا عائشة نياكلا بتخفيف أبينا نكرميني أمبا عائشة ما سوما تغوشي نياكلا بتخفيف قد كجيبو فو تشيدو نيا دانكانيا ko ulu ye min fo u ka mɔgɔw ye ko ala ka dɛmɛ bena u ye galon de tigɛ بتخفيف به معنا بنين ده ولا تشيدو نيريا دانكانو يا كو يه غالون دي تيغي وكا مغويه amba aisha to ko tshiden ta dankana ya bada tshidon dalen be alala chogo me ala ye min fu